Fla ani mugan ani naani malien cɛmana musoman denmisɛn ani mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo Jani.ml FM ale sugandili la ka se ka kibaruyaw olu lamɛn sɔgɔma in na min ye Amara Nu Keyita ale bɛ yan Falaye Keyita fana bɛ yan an b'a fɔ sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sɔgɔmada in na an ka kumaw bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ o ye Mali jamana ale Ukraine jamana jaabi min ye monsieur le ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement n'ale bɛ fanga ka kuma lase kɛ Ablaye a ye kuma min fɔ an na o fɔ aw ye to bamanankan na aw ka se k'a faamuya tagalotikaw fɛ yen wulikajɔ dɔ kɛra ye o wulikajɔ in o ye tali kɛ ka taa se maaw ma maa minnu bɛ yen u m'a min u m'a bɔ k'olu kelen bɔnɛ u ni na dugu fan dɔ k'o jeni kibaruya min sɔrɔlo fana na an na o fana ɲɛfɔ aw ye ka kɛ ni baro kɛlɛtigi ale ka message ye n'an bɔra Tagalot an b'a fɔ ko nin waati in na wolomasiri tabaw senkɔrɔba dondoli waleyaw bɛ ka caya Segu ye taama kɛ ka meeting fara o kan min bɔr'o la an na segukaw olu ka maaw kumakan mɛn nin kɛnɛ in kan yan Tijani Fɔnkɔro Bamakɔ ya kolotugumasa ale fana ye bagan naani Usmani Sherif Madani Ayidara ale ka misiri fana kɔnɔ kunungo fitiri tɛmɛnen kuranɛ jiginba o kɛra ye o waati kelen na sangaw fɛ yen maa 1000 olu de y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Masina ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ka n'u yɛrɛma dogo ye a bɛ fɔ minnu ma ko déplacés Samɛri ale ni maa minnu yɛrɛ y'u sigiyɔrɔ bila an na olu kumakan mɛn yan o ko in kan jiri tɔgɔla don o tun bɛ Ɲamekaw fɛ yen Niger ale faaba la an ka minisiri Mamadu Samake ale tun b'o ko kɛnɛ kan an ka lasigiden minnu kan ka taa diɲɛ fanw na ni jɔyɔrɔ dir'olu olu ma kalan kɛra olu kunna yaasa cogoya min na u bɛ se ka lasigidenya baara kɛ ka ɲɛ Mali ale donita mobili mɔgɔta mobili min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Tupac a ye bolofara dayɛlɛ Benenkaw fɛ yen Falaye ninnu ta in tɛ bolofara ye koyi nin kɔni n'i ye ninnu kɔni ka mobili ta i tilara o e m'a so ye a gari ni maaw si so ni fɛnw yɔrɔ n'an bɛ taa don min na nin dugu ninnu na an tɛ avion ta tuguni an bɛ Tupac ta Tupac n'o ye Mamudu Koyita n'a ka maaw ye olu fana ye baara min kɛ ye an na o da o tulo kan biennale ale fana kow daminɛna Moti gouverneur El Hadj général de brigade Abbas Kɔkɛ Danbele ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ye ka taa fara Mopti maama falenw bɛɛ lajɛlen kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ministre Andogoli u y'a tɔgɔ yɛlɛma koyi ko Abdramani Basije Andogoli Gindo a n'a sinankun tɛ ɲɔgɔn na u y'a tɔgɔ yɛlɛma Tumutukaw fɛ yen kunungo
maskoti ale dili o kɛnɛ kan ni an ka kuma la kumababaw ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma a bɛ se k'a faamu cogo k'aw fo ko kura Jani.ml.fm ale sugandili la an b'a yira u la k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kununko sɔgɔma Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw moto saba sanfɛ ale ni mobiliw olu kɔni taara bi mobili minnu yɛrɛ kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ marafa min bɛ n'u b'a fɔ ma ko du7 o kelen tun b'o kɔnɔna na u taara bi dugudenw ka duguden minnu n'u bololankolon kun don Tagalatukaw fɛ Kidal ale masuruna na waliya in kɔni u kelen k'u ka Bamanciwale n'u ka Nijuga kɛ tuma min na u y'u kunda dugu ka sa dugu min ye Tibezasi ye Tibezasi yɛrɛ kilomɛtiri 81 o de b'ale Kidal tɛ ka taa Worodugu yan fan fɛ waliya min kɛra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko maa kelen ni tora a la tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ ni ye mobili saba ye u y'o olu jeni dɔ ka du kɔnɔna na mobili fila wɛrɛ u taara ni o ye Bamanciwale kɛbaa ninnu kɔni ye tasuma don sow fana na waliya in k'u b'a ɲini dugudenw fɛ u taara bi dugudenw ka sa se tɛ maa minnu ye fosi t'u bolo nin ko in wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ k'a kɛkun ye ka siran ni jatigɛ k'o don maaw la yaasa Nijuga ni Bamanciwale a bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min ye chef d'état-major général ye ko maa mun fatura sa ale kɔni bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin o ma ka dugawu don kɛ o somaw ye ko maa minnu ye nin waliya in kɛ n'o ye Nijuga ni wale ni Bamanciwale kɛbaa ninnu ye k'u bɛ ka u ɲini yaasa ka se ka olu fana sen bɔ baara la cogo min baro kɛlɛtigi ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'u k'u sɔ janya maaw la maa minnu bɛ Bamanciwalew kɛ ko sabula wulikajɔ min bɛ armée bolo nin waati in na ale ko kɛlen baaraw olu ka gɛlɛ donc maa minnu bɛ yen ni olu kɔni fɛn o fɛn bɛ Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw masuruna na u k'u yɔrɔ janya o la yaasa waliya minnu bɛna kɛ a kɔlɔlɔ a kana na se u ma k'u to u sigiyɔrɔ la Tagalatu ale bɛ Kidal marabolo la Kidal yɛrɛ kɔnɔna na bi maa caman bɛ yen olu ye hakilisigi sɔrɔ ka bɛn ni gouverneur mara ɲɛmaaw olu ka kumaw ye caman kun jatigɛlen don maaw kun sirannen don kosɛbɛ nka hakilisigi ni basigi o bɛ ka na nka o kaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na maaw caman nalen don olu fɛ maa minnu ni caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka u bɔra yɔrɔ jumɛnw na ka na nka o dun masuruna na nin waati in na fana an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw caman kɔni tun bɛ Menaka ale kun an sɔnko kɔnɔna ninnu na dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko min ye Tenza Watani kɔni ka marifa kɔni cira ye o nana ni jasiran ye maa caman bɛ yen olu kɔni ye sigiyɔrɔw bila pewu k'u kunda Gawo kan o kɛlen don ka Gawo kɔnɔna fa bi ka kɛ ni ale Tenza Watani ko in ye bɛɛ lajɛlen tun y'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko min ye Ukraine ye ale ka lasigidenso min bɛ Senegalikaw fɛ yen olu ye kuma fɔ ka kɛ n'o de ye sa kunun sɔrɔ Mali télévision soba la minisiri min bɛ yen ni o ye an ka mara kamabɔli minisiri ye ni minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen fana don fanga ka kumalasela don colonel Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ jabaranin na ka taa laseli kɛ laseli min n'u b'a fɔ ma ko gouvernement ko ale ka communiqué a y'a yira a ka kuma kɔnɔna na ko min ye waleya in ye n'o ye communiqué in ye a bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ ko Mali gouvernement ale y'a mɛn a jatigɛlen kumaw ko bɔra maada maa minnu n'o ye André Yuzov ye ni ale ye Ukrainekaw ka wolomasiri tabaw ka kibaruya dili o ɲɛmaa ye n'o o ye u ka service de renseignement maa ye k'o y'a yira k'a fɔ ko olu sen yera bingali janfan bingali la maa maloya bingali ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw kan ko d'olu dɔw fatura o ko in senfɛ o kɛra Tenza Watani ale kɔnɔna na ko kuma tɛmɛnen kɔfɛ o nana sinsin ni waleya jumɛn ye o ye Yuri Porovoravov ye ale fana ye Ukraine lasigiden Senegalikaw fɛ yen k'o de ma maloya fiyewu k'a fɔ kɛnɛjalan kan panparanpa
ko ulu kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin bamanci wale juga wale kɛbaw ma minnu ye wuli ka jɔ kɛ Mali ale ka dugukolo sanfɛ. Minisiri ka laseli la ko min jugara ni kuma tɔ bɛɛ lajɛlen ye o ye yuri ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko u bɛna se wɛrɛw sɔrɔ don nataw la ko mɔgɔw k'u sigi ko ka a lajɛ. Nin kuma minnu fɔra sa minisiri y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ se ka nin kɔnfɔ ka se a dan kan. Ko wa ko min ye waleya min fɔra Ukraine ni jamana ɲɛmaw u ma bɔ k'a nkalontigiya k'a fɔ ko olu ka kuma tɛ u ma fosi sɔrɔ ka fɔ. Ko nin b'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana ale ka wuli ka jɔ cɛncɛn fo ka jamana ni farafinna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin Mali ma o ye ka bamanci wale ni ninjuga wale kɛbaw k'olu kɔni senkɔrɔma dondo fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri Ablaye ko k'u kɛlen ka nin ko in jateminɛ ni basigi ni lafiya ye u yɛrɛ hakili latigɛlen ko Mali ale gouvernement ko waleya minnu kɛlen filɛ nin ye Ukraine ale fɛ ko bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o b'o sɔsɔ ko ka tɛmɛ o bɛɛ kan maaw bɛ min fɔ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ teriyaw la n'o ye k'i da don jamana wɛrɛ kuma na ko nin ka jugu o bɛɛ lajɛlen ye ko nin ye ko ye maa tɛ se ka nin bila yɔrɔ sɔrɔ cogoya si la ko de la ko Mali ale kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko sisan maaw bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ninjuga wale ni bamanca wale kɔkɔrɔma don n'u olu yɛrɛ tun ye sigana don a kuma na nka ko bi k'a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye Ukraine fɛ sariya minnu bɛ yen n'o sigilen don diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔgɔ la n'o o ye Nations Unies ka charte ye k'a b'o sɔsɔ wa min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fana bolodi ɲɔgɔnma baloyaw ye ko a b'o fana sɔsɔ o de la sa Mali gouvernement ale yɛrɛ bɛ waleya in kɔ Ukraine kaw ye min kɛ ka se fo u se dan na ko min ye Ukraine ɲɛmaw ye k'u kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ u kan ka kala sɛmɛ Mali jamana na ko sabula Mali jamana ale y'a ɲini cogoya sugu bɛɛ la u ni Irisi ka kɛlɛ a bɛ se ka bɔ sɔn nɔgɔya la cogo min na k'a sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ ko nka ko ni Ukraine ye Mali sara ni nin de ye k'o fana bɛ se ka faamu. Minisiri ko k'o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko min ye Mali faransɛla jamana ye ko ale kun ye ko in jateminɛ k'a yira k'a fɔ ko Irisi tun bɛ ka waleya min kɛ ko wa ko bi ko olu b'u yɛrɛ ye Irisi ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka ɲɛsin Ukraine ma ko min ye Ukraine ka maafa jugu ye Ukraine ka damatɛmɛ kow ye Ukraine ka nazi kow ko o kɔni k'o bɔra dogo la ko ka kɛ ni waleya min filɛ nin n'u bɛ k'u sen don la ni ka diɲɛ seleke naani terroriste k'olu senkɔrɔma dondo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka basigi ni lafiya ban Mali jamana kɔnɔ pewu ko k'i yɛrɛ ye olu kɛrɛfɛ ko Ukraine jamanadenw ko nin t'olu miirina ye dɛ olu ma da la fiyewu k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Ukraine jamanadenw miirina ye nin ye u ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka nin min kɛ ko ka kɛ ni nin waleya in ye Ukraine ye nin min kɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma ka na bingali ta ka ɲɛsin Mali ma ko min ye farancɛla fanga maaw ye olu fana y'a wuli ka jɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jateminɛw kɛlen kɔfɛ u y'a yira sa k'a fɔ hakilina damadɔw bɛ yen olu bɛna o ta hakilina fɔlɔ ye min ye Mali ni Ukraine jamana filaw cɛ ɲɔgɔn ye baaraw k'o banna ani Ukraine cɛ pewu ka kɛ ni minisiri ale ka kuma fɔlen ninnu ye ko n'o y'a sɔrɔ Ukraine yɛrɛ kun ye jamana ye jamana min n'o kun bɛ a yɛrɛ bonya k'o tuma k'i yɛrɛ bila ni ɲɔgɔlɔnbɔ wale in na ɲɔgɔlɔnbɔ wale min n'a tɛ foyi la s'u ma ni kuma suli tɛ diɲɛ bankun kan ko nka k'o ma bali Mali la dɛ ko kabini nin ko in daminɛna yɛrɛ Ukraine gɛlɛya in yɛrɛ daminɛna ko Ukraine yɛrɛ do dɔwɛrɛ la o k'u bɛ nin baara mun na nin ye tan ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin t'u ka jamana yɛrɛ kisi cogo ye Mali ko a ka laɲini filanan ye min ye diɲɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye sariyaso kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min ye u ka lasigiden an'u ka service de renseignement ɲɛma ko olu bɛna olu nɔ minɛli kɛ ka kɛ ni bamanca wale ni ninjuga wale kɛbaw olu kɔkɔrɔ donni ye ko sariyaso ko Mali bɛna taa ye Mali ka laɲini sabanan ye min ye o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Ukraine jamana ye a b'a fɛ ka min kɛ o ye ka jamanaw n'u ka basigibaliya k'o sinsin ye Mali bɛ a la cogo min na farafinna jamana bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ ye a la wa u bɛ k'o min kɛ k'u to u ka lasigidensow kɔnɔ an fanfɛ bolow la ko olu tɛna o to yen tuguni naaninan Mali ye laɲini naaninan min ɲini a ka sɛbɛn kɔnɔna na o ye k'a ɲini an lamini jamanaw fɛ diɲɛ seleke naani jamanaw fɛ ko u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ Ukraine ale ni dɛmɛ ka kan ko n'o y'a sɔrɔ Ukraine ye bɔra ka kuma minnu fɔ nin ye n'o y'a sɔrɔ o bi bɛn k'o de hukumu kɔnɔna na sa Mali kɔni ale tɛ Ukraine jate tuguni wa ale ka dɛmɛ foyi tɛna ta ka ɲɛsin Ukraine ma sabula Ukraine bɛ maaw fɛ bi maa minnu ye ninjuga wale ni bamanca wale kɛbaw o kɔkɔrɔdonbaw ye Mali ko fana ko a bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani tɔnba ma o k'a lajɛ
n'o y'a sɔrɔ Ukraine ye nin min kɛ nin ye n'a bɛ bɛn n'a tɛ bɛn terroristes k'o kɔkɔrɔ don diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ ɲɛ ɲɛna ka tila k'a bɔ k'a da ŋɛnɛmaya ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min b'o la olu b'o to diɲɛ seleke naani bolo Mali kɔni b'a yira sa k'a fɔ ale ye jamana ye jamana min ni bɛn ni kelenya ni basigi ni lafiya ka di a ye a ka baara minnu bɛ ka kɛ bi o ye farafinna ka kelenya ye basigi ni lafiya bɛ se ka na farafinna jamanaw kɔnɔ cogo min Mali furancɛla fanga ko a b'a ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu y'a yira o la k'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen nin waleya in kɔnɔna na ni juguya ni bamaca wale kɛbaw n'u y'a kɔn k'a ɲɛsin Ukraine ka nin waleya jugu ma a n'a dɛmɛbaga jugu minnu bɛ diɲɛ fantan ani naani fɛ minisiri ko min ye Mali ye ko nin waleya min kɛra n'o ye bingali ye ka ta ka ɲɛsin Mali ma k'olu b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ koba de kɔnɔna na koba min bolodalen don diɲɛ maa dɔw fɛ n'olu fana kɛlen don k'o kɔkɔrɔma don ni minɛnw ye k'o kɔkɔrɔma don ni bamaci wale ni ninjuguya wale ni rebelles ye k'o kɛ ko ye ko min bi n'u b'a fɛ ka jɔnya ko kurakuraya tuguni yaasa Mali yɛrɛ bɛ ka waleya minnu kɛ bi ka taa a ka yɛrɛma hɔrɔnya fan fɛ ka taa yiriwali fan fɛ ka se ka na dan sigi o la Mali ale ni IES jamanaw bɛɛ lajɛlen k'o de la ko min ye nin waleya in ye Mali gouvernement ale ko nin de bɛna na dɔ fara ale ka cɛsiri kan min ye IES kɔnɔna na ani IES jamanaw ka cɛsiri kan Burkina ni Niger ani Mali ko olu ye confédération min sigi sen kan n'o ye IES ye ko nin tɛna na foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la koyi k'olu bɛna na taa fɛ de sisan k'u jija k'u cɛsiri yaasa u ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sinsin ka kɛ n'u ka jamanadenw olu ka hɛrɛ an'u ka lafiya ye IES ale kɔnɔna na Mali ko a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu tora cɛncɛnfuga janfanw na a n'a bingaliw la maa minnu ni bamaca wale ni wale kɛbaw kɔni ye dan sigi u ka kow la k'u bɛ dugawu kɛ sa ko min ye o waleyaw kɛra maaw ma fɛ k'o tɛna na to ye k'a sɔrɔ nɔminali ma kɛ ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga Ala ka IES ale fana tanga Bamako nin kalo in tile 4 n'o ye août ye san 2024 ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement min ye colonel Ablaye Maïga ye ale ni kuma in la ka ni kunungo Mali ale jabarani na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye a ko la yan'o o cɛ Senegalikaw ka ministre min bɛ n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale tun ye Ukraine ambassadeur wele k'a fɔ a ɲɛna i ye nin waleya min ta ka ɲɛsin Mali ma olu teri ye wa min ye Mali yɛrɛ tɛ koyi aw bɛ ka nin ko min fɔ nin k'aw bɛ k'o kɔkɔrɔma don n'o ye ninjuguya ni bamaca wale kɛbaw ye i sigilen don yan Dakar kana na anw ni maaw kungari ɲɔgɔn na sariya b'a jira k'a fɔ ko n'i bi yan i kan ka i segi i nɛn na i kan ka se i kɛwalew la ko bɛ i jagoyalen don i k'i yɛrɛ minɛ olu ko la i sen kana ye o la ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'anw ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ min da fɛn min se bɛ an ye Senegal kɔnɔna na an na o k'i la min y'u ka ministre ye ale ye nin fasiri k'o bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan ka kɛ ni halisa min ye wolomasiri tabaw olu ka nin ko in ye ka bɔ Tɛnza Watenikaw ka ko in hukumu kɔnɔna na Maliyɛnw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ minnu n'o o bɛ ka kɛ dɛmɛ ka bɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de la Falaye anw fɛ Segukaw on sont toujours premiers o e b'o dɔn anw na o an ye wulikajɔ kɛ ka ban dɛ an ka wulikajɔ an ye taama de kɛ ka bɔ Segu rond-point komi e ti Seguka ye n b'a ɲɛfɔ i k'a faamu yɔrɔnin min bɛ yen n'a korilen don ni monument b'a la yen ne ye rond-point ye château kɛrɛfɛ an damana ka bɔ foyi ye fo place de l'indépendance a man jan sa nka an damana an nana meeting kɛ meeting bannen maa caman ye kuma ta min ye jamanakuntigi ale ka maa mafalen min ye Agibu ye ale tun bɛ yen Segukaw yɛrɛ tun bɛ yen maire tun bɛ yen min ye policier gendarme garde bɛɛ lajɛlen de bɔra Segu cɛ ni muso dɔw ye kuma dɔw lakali a kɛnɛ kan ka kɛ ni janfa minnu bɛ ka kɛ Mali la an k'a dɔ lamɛn. K'a fɔ ko Bamakɔ ko u bɛna bɔ ko fanga min bɛ yen ko a ka bɔ yen u tilala k'a kuma bila kuma de bɛ an bolo an kan ka min fɔ Abdul y'a fɔ Bumabel y'a fɔ nka an balila ka fɛn dɔ ye réseau kan k'a fɔ ko Bamakɔ ko u bɛna bɔ ko fanga min bɛ yen ko a ka bɔ yen
u tilala k'a kuma bila ko nkalon don tiɲɛ don anw mago t'a la ni cɛ o cɛ n'i y'a kɔrɔbɔ e tɛ dɛ i kɔ ti kɛ foyi ye Mali kɔnɔ. Seko Saji ye o defo cɛ duuru in ye. Kosɛbɛ a fɔra. Defo o defo b'u ka baara la u kana fara u ka ɲɔgɔn minɛ. Ko baara banna. N'i ye kuma ye ŋunu na Mali kɔnɔ don dɔ la a tiɲɛ bi bɔ. Cɛ o cɛ n'i y'i da kɛnɛ kan k'i bɛ wuli ka marché dɔ labɛn k'e y'o ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ k'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma k'e de bɛna ɲini ko Asimi ka fanga ka bin fanga min b'a la bi ni Mali ko tɛ dɛ Afirikaw ni waso ni fanga in de ni fanga in de bɛna Afiriki sama ka bɔ tubabu jɔnya kɔnɔna na Ala ye Kadafi dɛsɛ fɛn min na Ala nan'o de bɔ Mali kɔnɔ Ala ka jɔ donc tubabu jɔn o tubabu jɔn tubabu basa o basa n'i ye de wulila Bamakɔ kɔnɔ k'i bɛ a ɲini u k'u sen bɔ a la walahi bilahi kɔrɔti sumalen tigiw bɛ u b'a tigi la i bɛ t'i ta yɔrɔ fɔlɔ wɛrɛ musalaha t'a la wa an bɛ tila k'a f'i ye ko k'i kɔ kɛ o barika bi ban o ti kɛ foyi ye i bɛ tila ka kɔntanɲɛ jamana in kɔnɔ an b'a sɛbɛn de la an tɛ tulonkɛ Seko ko a b'a sɛbɛn de la a tɛ tulonkɛ la Seko ko a b'a sɛbɛn de la a tɛ tulonkɛ la wa an b'a sɛbɛn fana de la an tɛ tulonkɛ la o de don c'est-à-dire jamana in dɔnnibaw jamana in sujurutigiw u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan jamana in kɔlɔsitigiw u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan jamana in subagandanaw u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan a kana to tulo ka kɛ Mali la k'aw to a dɔnni min bɛ yen a tɛ taa nafa dilan lahara dɛ a b'a dilan diɲɛ na a bɛ ni n'a sara n'i m'a kɛ ka baara kɛ fu wa n'i ye silankɛla in ye mɔriɲɔgɔnw ye kutika mɔri de don n'i ye mɔri ɲuman bonya ne ye kutika mɔri don jamana ma taa miliyari dɔ kɛlɛkɛminɛ na ko soparlan dogo wa Ala ye i na kaw ma ni senfin min d'i ma i b'a baara Mali in de cɛ o cɛ ni bɔra k'i bɛ jamana in de k'i kutika donc an ɲɛ bɛ ŋunuŋunukan min bɛ ka bɔ i Bamakɔ an b'a kanari da u ye ko a ka kɛ ŋunuŋunukan a ka bila dugu ma n'a ma bila dugu ma k'a daminɛ depuis Mali kɔrɔ fɛ ka taa gosi fo ka n'a jɔ Segu yan ka tɛmɛ ka taa cɛ o cɛ b'a kɔnɔ k'i bɛ se min na an bɛ ɲɔgɔn bolo jamana in a bɛ jɔ i kan walima a bɛ jɔ i murukulen ɲɛna walima i maaya bannen k'i ka denbaya halaki a bɛ jɔ n'Ala ka jɛ ye i sigi ba n'a bɛna kuma an balila k'a ye réseau de kan n'i ye fɛn min ye hali ni ko nkalon don a bɛ dɔ kɔnɔ a bɛ dɔ de kɔnɔ k'a bɛ fɛ k'a kɛ a k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ walahi a k'i sigi tasuma kami cɛla fo da ka da la k'a kɔrɔbɔ an ti maa nɛgɛw la fiyewu o de ye an ka kangaridaka ye ka bi a tɛna don a bɛ bɛ taa anw bɛ ka armée de tɛmɛ ne mun sifin denmisɛnnin fitinin ninnu ne ko ko u ye anw kusaya u ni ka anw kusaya u ni ka taa to kungo kɔnɔ fiɲɛ jugu la minɔgɔ jugu la dumuni jugu la u ɲɔgɔnna jeunes de bɛ ka dɔn kɛ boîte kɔnɔ yan mais olu de bɛ cɛncɛn sanfɛ ko anw bɛ se ka sunɔgɔ lafiya anw b'olu labila jeni ne ko anw b'olu labila jeni ne ko Segu ko anw b'u labila jeni dɔnnibaw ti Segu yan sujurutigiw ti yan ne ko subaŋanaw ti yan wa a ka baara filɛ ni Bamakɔ kɔnɔ ni politicien min y'a kun fɔ ni ayiwa Falaye nin ye Segukaw kumakan ye an b'a fɔ sa n k'an bɛ taa fa fɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in fana ye Tijani Fɔnkɔrɔ Bamakɔ yan ale kɔni ye misi 4 sɔrɔ amara ninnu taara o n'o kɔlɔw bɛ ɲimi kununko ka anw sigilen kana to yan yɔrɔ la nka bɛn'a ma sabula bɛɛ lajɛlen n'i se don an ka Tijani lamɛn Tijani Fɔnkɔrɔ n'o ye kolotugu masa ye fana hakilina in bɔra yɔrɔ min n'i y'an ka jamana lajɛ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi sabula olu tɛ maa si an ka jamana kɔnɔ terrorisme ko ɲɔgɔn ɲinɛ don kosɛbɛ centre kɔnɔ o terrorisme min bɛ na o attaqué population de la population minnu défense ko la se foyi t'u ye jɔ foyi la u bɛna duguw ci u bɛna mɔgɔw minɛ u bɛ musow fiyɛ sugu bɛɛ bɛ kɛ maa kelen minnu bɛ se ka na don an ni o tigiw cɛ o ye sɔrɔsiw ye dɔw fana bɛ kɔlɔsi o la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ sɔrɔsiw bɛ parce que olu de bɛ jamana fini ka ban olu de kan ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakana olu ka baara ye o sɔrɔsi ninnu ye jɔnw ye anw dɔw sɔrɔsi fana de ye anw ye
koso n'a ta k'a lajɛ sɔrɔsiw bɛ baara min na bi ne ye furakɛlikɛla ye ala ye ne ka baara kɛ kolo fu ye donc ne ye dɔnniba de ye a kan ka dɔnniba n tɛ se ka mun de kɛ donc ala ye nin hakilina in di yan k'a fɔ n kan ka se ka saragatibɔ belebele kɛ ka jamana denw ani kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔsiw ka se ka duwawu de wuli ala y'a ka musaka nɔgɔya ne ye n ma tɛmɛ ɲini faama fɛ n ma ɲini mɔgɔ fɛ nin kɛra fɛn kɔrɔ mɔgɔ ma ne bila la fana donc faso kanu de bɛ walasa ala ka se ka an ka faamaw kisi an ka sɔrɔsi caman fana minɛnen don an b'a ɲini ala fɛ ala k'u segin ka na anw cɛla hɛrɛ la ani bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati mali jamana fan tan ani naani bɛɛ lajɛlen ani AES jamana bɛɛ lajɛlen ni saragati dɔw bɛ na a bɔra o ɲini fana sɔrɔ. Sɔrɔsiw ka ko hukumu kɔnɔna na n'o ye dɛmɛ ye min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale fana ye dantigɛli kɛ dantigɛli min ni a ko ka welewelema ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu n'olu kalannen don an ka jamana kɔnɔ k'u k'a lajɛ ten ko dɔ kɛra yaasa jamana u fana bɛ se ka dɛmɛ mun na u k'o ta ka ɲɛsin a ma Fɔnba ale y'a ka laseli kɛ k'a ci an ma kunungo an ka jɛ an ka fana ka kumakan olu lamɛn. Ayiwa an balimaw ni ye wasaden Abubakar Sidiki mankan ye n bɛ foli bila aw bɛɛ la aw bɛ yɔrɔ min na n ka bi laseli n b'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ni jamanadenw ka nafolo donna anw na ka anw kalan an caman kun b'a la n'i kun ko bi k'an somɔgɔw kun k'an ka ekɔli wari sara an si kun tɛ kalan an ye fantandenw ye an bɔra dubaw kɔnɔ ala y'a kɛ jamana y'a ka nafolo ta k'an kalan a sera bi an minnu kalanna jamana ka wari la jamana y'a ka wari don an minnu na an ka miiri n'i y'a ye bi an b'an denw bila ka taga jamana wɛrɛ la u ka taa kalan kɛ jamana dɔ de y'an kalan o jamana min y'an kalan o jamana de bɛ bolo la bi o jamana de bɛ kungo la bi ne b'a ɲini aw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa o maa ni jamana kɔni ka wari de donna e la k'e kalan ani maa kalanni minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka ɲɛsin an ka jamana ma an kana jamana to nin taabolo jugu bolo politiki kuma ani politiki waleya tɛ se ka jamana in jɔ wa a ma deli k'a jɔ dɔ kɛra an ka dusu an ka miiri kuma min na an bɛ taa masidi garantiw sara lycée ninnu na 150 san bɛɛ papier bɛ d'i ma fɛn bɛɛ bɛ d'i ma i bɛ kalan an y'o diplôme sɔrɔ an kɛra bi dɔgɔtɔrɔw ye an kɛra ingénieur ye an kɛra kalanden modèle bɛɛ ye ni ko mun de b'an bali k'an ka jamana jɔ o tuma na an taara kalan kɛ mun de la est ce que an ka kalan an k'an sigi k'an miiri ni diplôme ba b'an bolo an ye nin kalanba kɛ a ye nafa jumɛn ɲɛ an ka jamana ye nin wagati de ye an ka tugu sirasiw kɔ an ka tugu jamana marabagaw kɔ jamana in bɛ wagati min na kalan ma fili maa ci ye k'o kana fanga la opposition tɛ yen majorité tɛ yen ko dɔ bɛ t'i jɔ k'i bɛ dɔ fɔ fɛn ma bi jamana b'a kun ka bɔ yɔrɔ de la baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ de ta don politiki kuma ni politiki kɔrɔmatigɛ a ti jamana jɔ an ka miiri an ka bolo di ɲɔgɔn ma jamana y'a ka nafolo min don an na an ka jamana ka wari tigɛ a ma waati dɔ sera sa waati dɔ sera an ka ɲɛci an ka jamana ma an bɛɛ k'an sigi k'an miiri e min kalanna hali n'i bɛ retraite la jamana ye mun k'i ye e yɛrɛ ye mun sara jamana ye musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw gardiw taara don u kan k'u bila ka impôt jagoya sara dɔw ye kaso kɛ dɔw ka fɛn caman minɛn'u la o wari de tun na anw na k'anw kalan n kɔni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye na anw ye promotion ou bien i b'a anw ɲɛ kosɛbɛ jamana ka wari donna an bɛɛ la an ma wari foyi sara ni coopérative bɔra la k'i to permanent ninnu na o mana sara san kɔnɔ san wari bɛɛ a tɛ tɛmɛ hali 700 k'an kalan na ten ka na lycée la san kɔnɔ malde garanti 150 k'o sara kaye bɛ d'i ma fɛn bɛɛ bɛ d'i ma i bɛ furakɛ i mana bana fura bɛ k'i la fu la i tɛ foyi sara vaccination bɛ k'an na an bɛ lakana n'a fɔra bi ko anw de o kɛra anw ye anw de tɛ k'an ka jamana lajɛ anw ka kalan ye a bɛ ka mun ɲɛ an ye walasa k'an ka jamana dɛmɛ an bɛ ka bɛɛ kɛ an kɔnɔbara ni an muso n'an denw mais ni jamanaden dɔw tun ma sɛgɛn ka impôt wari sara est ce que anw tun bɛ kalan donc an ka miiri wagati dɔ sera an k'o sara jamana ye donc ne ka kuma bɛ ɲɛsin maa kalannenw ma ne ka kuma bɛ ɲɛsin jamana y'a ka nafolo don mun na ne ka kuma ɲɛsinnen don e min ni sɛnɛkɛlaw de ka wari ye an bɛɛ kalan n'o de
fɛnɛ ekɔlisow jɔ k'an kalan an ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana mɔgɔw bɛ bɛɛ la min bɛ se min na an k'o kɛ wa n b'a ɲini aw fɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dɛmɛ an ka armée dɛmɛ an tɛ politiki wagati la politiki tɔn tɛ jamana la opposition tɛ yen majorité tɛ yen jamanaden kelen de bɛ yen ko ka mali kuma bɔ wa nin kɛlɛ in bɛ mɛn dɛ mɛ n'an m'an jɔ an bɛɛ bɛ sa jɔnya la wa an minnu kalanna an bɛ nimisa dɛ an bɛ nimisa wa ala kana nimisa donc ta ye welewelemada ye an mɔgɔ minnu kalannen don mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ se mun na an ka kɛ jamana ye an kana mɔgɔ ɲɛdalajɛw la an kana foyi kɛ an ka seko n'an damayira kɛ ni min ma ɲɛ an k'o dilan n'a bɛ se ka mun kɛ an k'o kɛ a bɛ to bɛ nin na salala mamadu. Ayiwa nin tun ye honorable Fɔnba ale fana ka laseli ye n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye CNT o conseiller don an b'a fɔ fana commission min sigilen don n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale de ye o fana ɲɛmaa ye CNT kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'an kunda sisan jamana kɔnɔna kan sankaw fɛ yen maa minnu bolila marifaci ɲɛ ni maa 7 fara Sendugukaw fɛ yen olu kɔni caman sera ka na san gouverneur san maire ani san ɲɛmaw olu kɔni wulila sa ka taa u ɲɛda maa ninnu kan min ye maa 1000 ɲɔgɔnna ye maire ko o de bɛ ale ka dugu kɔnɔ bi maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa an ka maa min yɛrɛ bɛ san kɔnɔna na n'o ye Aba Ture ye Santoro FM ale kɔni y'a ka kuma galamanin jɔ a dɔw la degun ninnu nana cogo min u bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna la an ka jɛ ka olu dɔw fana lamɛn. Ne ka dugu ye Yapara ye mais Kamaraɲɔgɔn ka dugu ye mais an bɛ wɛrɛ fiyɛ la ko Yapara Kama bɛɛ sigida kelen ani Bɔnbɛla bon an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an y'an ka minɛnw bɛɛ cɛ an ka ɲɔ bɛɛ bɛ jiginɛw kɔnɔ an kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an ka minɛnw bɛɛ cɛla ka bɔ an ka misiw bɛɛ bɔla wa ni ɲɛ bɛ misi hakɛ min na kɛnɛ in kɔnɔ yan o dumunikɛyɔrɔ tɛ san bɛɛ maa hakɛ min bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan i tɛ se k'i yɛrɛ balo san bɛɛ an bɛ yɔrɔ min na wa an wulila wa ne yɛrɛ fɛ ne ye diɲɛ wulilen ye parce que n'an wulila tan an b'a fɔ an ka diɲɛ wulila foro bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ an kɔfɛ yen sɛnɛ kɛ i ka kuma jɔ la. Ne bɔ Kama Japara Nzɔngɔso Bɔnbɛla Jigina Kɔlɛbugu Ɲanjɛ wɛrɛ Njibala Sɛla o y'an ka commune ye cɛ yɛrɛ ka fisa anw ka jamana bɛɛ wulila ko i ka t'i dɔ sange sira kan i ka jama dontɔ filɛ i ka denw filɛ anw kɛra magaratɔ ye anw kɛra jɛlɛfɛnw ye anw yɛrɛ t'a dɔn an bɛ Mali kɔnɔ an t'a dogo dɛ ayi an t'a dogo o gɛlɛya kɛ nin na kan san wɛrɛ ɲɔgɔn ale 1000 de bɔ yɛrɛ kelen sɔrɔ san wɛrɛ ɲɔgɔn selen ko mɛ diya ɲinan an tɛmɛna a kun kan ayiwa n'a fɔra san wɛrɛ ko ɲɔ kɛ san malo kɛ san an se k'a san wa ne ye san kelen bila cɛkɛbaliya ma i denw bɛ bali cogo di anw hakili la ko an ye malidenw kɔni ni bɔla Njibala bɛɛ bɛn ka da ko ye anw ne bɔli kɛ se yan bɛnkanikɛlaw yɛrɛ nana bɛn an kan u y'an ka mɔgɔ caman fa o kuma an nana san yan dɔw ko bɛnkan anw tɛ se ka don bɛnkan na parce que anw bɛ mara de kɔ ka bɛnkan kɛ o tɛ solution anw ka yɔrɔ la ko a mɔgɔw b'u sigi k'u ka sɛnɛ kɛ fɛn min kɔni kɛ dɔn ye sɔrɔsiw faamaw k'u ka baara kɛ ni faamaw ye yɔrɔ labila ko an ka taa an ka baara kɛ an bɛ taa an ka sɛnɛkɛ la fɛn min b'anw fɛ k'o fɔ o ye anw nana san alihamudulila degun t'an kan parce que an dɛmɛ bɔ cɛya la san yan sanko y'an bisimila ko ɲɛ na u b'an la k'an magoya n yɛrɛ fɛnɛ gouverneur yɛrɛ bɔla a ye bonya fɛnɛ yɛrɛ k'an ye hali bi an bɛ faamaw de kɔfɛ n'olu kɔni y'a sira labila waati min anw fɛ o de ye baara ye n'o tɛ nin tɛ bɛnkan tɛ baara ye anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ anw bɛ se k'a fɔ an ta juguman daminɛna nin kalo in na commune Siadugu a daminɛna nin kalo in na anw ta juguman daminɛna nin kalo in na a mɛ nɔgɔ a ka jugu yɛrɛ fo k'a fɔ a to ten anw bɔla an ka dugu la Tarata ne yɛrɛ bɔla Tarata don ka se san yan nɔ n bɛ yan an nana ni wotoro de la sufɛ an n'an ka denbaya yɛrɛ bɔla sufɛ ka sina taama kɛ dibi yɛrɛ la koyi k'an yɛrɛ ɲini kana si kama dugu jɛla k'an to kama an n'an ka denbaya an nana gɛlɛyaba de kɔnɔ an n'an boyanko caman fɛn o fɛn bɛ sera ka se san yan a bɛɛ de nana o gɛlɛya kelen kɔnɔ n'an fɔra ko bɛnkan y'o solution bɛnkan t'o ye dɛ fo jamana faamaw yɛrɛ kɛ sira di ni jamana faamaw yɛrɛ ye sira di a ye taa ka sɛnɛ kɛ anw hakili bɛ sigi o la ka taa an ka baara kɛ yɔrɔ la fɛn min kɔni b'anw fɛ o y'o ye anw bɛ min ɲini o y'o ye dɛmɛ sira la kɔnɔ an nana k'an ka balo to balo kɔni t'an bolo yan balo t'an bolo yan baarakɛminɛn yɛrɛ fɛnɛ t'an bolo yan i n'a fɔ sange i n'a fɔ misi komi gouverneur yɛrɛ bolo a ye dɔw yɛrɛ tɛ koyi mais o tɛ hali bi o tɛ boli kɛ k'i bɔ ɲinɛ ko in kɔni kɛra cogo min ye anw kɔni fɔlɔla kɛ Kɔlɛbugu ta de mɛn Kɔlɛbugu ani Njibala o kɔni anw bɔ anw kɔni y'u ye yɛrɛ de an y'u ye u sera an ka dugu la a bɛ komi i n'a fɔ mɔgɔ de y'o anw fu ɲɛna ko nana an ka dugu la ka na an ka forow lajɛ an ka sow tun bɛ yen nɔ ka na an ka sow lajɛ komi an bɛ Sɛgɛbuguda la anw ka mɛn ka so jɔ kungo kɔnɔ u nana ka na duw kɔnɔ k'o kɔnɔw bɛɛ lajɛ
n'a sɔrɔ an bɛ yen m'anw kɔni sɔrɔ yen balo la min kɛ kuma u yɛlɛmatɔ ni jibalakaw kɛla kun bɛ u ye jibalakaw kɔni sɔrɔ yɔrɔ la yen anw kɔni bolila de sufɛla fɛ kɛ sama fɛ sufɛ u bɛɛ kɔni kɛla sufɛla fɛ an se to an ye degun sɔrɔ mɛ sisan a kɛla komi u nana an dɛmɛ gɔgɔdama nana ni dɛmɛ ye kɛ n'o d'an ma an ka a ka kintigiw o y'an dɛmɛ foli bɛ ne kɔni bolo aya u k'u janto an na yan parce que degun b'an na yan nɔ sange t'an fɛ sifiniw t'an fɛ u kɔni nana malo bɔrɛ dɔ d'an ma. ayiwa nin ye Sɛndugu komini maaw fala ye e ti interfleuve dɔ Masina ba fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ yen olu maaw de ye wulili daminɛ kabini sibirijan tɛmɛnen tiɲɛ na a ko gɛlɛyara wa maaw bɛɛ lajɛlen dɔw sera ka don san dɔw taara ɲafunge ninnu taara ka foro to u taara ka minɛnw to dɔw n'u ka baganw sera ka na sangaw kɔni y'u kunbɛn tiɲɛ na gouverneur yɛrɛ taar'u lajɛ donbolo kɛra dɔw ye balo dir'u ma siyɔrɔ ɲinina dɔw ye nka nin ko bɛ ɲɛnabɔ san yɛrɛ dugu kɔnɔ cogo di san komini kɔnɔ cogo di an bɛna na san maire yɛrɛ lamɛn n'o ye Félicité Jara ye Aba Ture a ye kuma di ale fana ma Jaramusonin i dantigɛ. Ne tɔgɔ Félicité Jara ne ye san maire ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a foli daminɛ ni sangaw yɛrɛ ye an bɛ sangaw bɛɛ lajɛlen fo an balimaw an sinjiw n'o ye Siyadugukaw ye Siyadugu commune caman de wulila ka se an ma ka bɛn ni u ka sigiyɔrɔ tiɲɛ ye komi an bɛɛ b'a dɔn waati laban in na o yɔrɔ kun ma nɔgɔn dɔɔni donc an yɛrɛ kun ka faamuyali la fɛɛrɛ dɔw kɔni kun bɛ ka ɲɛɲini a ko la mais semaine tɛmɛnen ka na bila don o don ne ye Siyadugukaw bisimila an ka dugu kɔnɔ yan nɔ ka bɛn ni sigiyɔrɔ tiɲɛ ye donc maire yɛrɛ ye ne wele ka a bonya da ne kan k'a fɔ ne ɲɛna a madame le maire vraiment n ka population mɔgɔw bara ka wuli ka se i ma donc an bɛ min ɲini i fɛ vraiment i fɛnɛ ka se ka an dɛmɛ pour que hali sisan kunnafoni bɛ se ka se a se yɔrɔ la en même temps sangaw fɛnɛ u mago bɛ sangaw ka dɛmɛ na ne ko monsieur le maire ni ala sɔnna ma aw ni anw bɛɛ de ye kelen ni ala sɔnna ma ne kɔni ta ye n'u sera ni ala sɔnna ma ne ni n ka kintigiw ani préfet ani gouverneur autorités bɛɛ lajɛlen ani an ka sécurité mɔgɔw ani an ka leader religieux ani musow ni jeunes ni ala sɔnna ma an b'u bisimila hali an b'a dɔn k'a fɔ a ma kɛ hɛrɛ la donc k'a f'u ɲɛna k'u bisimila san toro ani karante la ni ala sɔnna ma fɛnɛ u ka kalifa an y'a minɛ depuis u bɛ na don min na an kɔni bɛ se k'a fɔ u tɛ yɔrɔ kelen na parce que i sirannen ka se yɔrɔ la donc dɔw somɔgɔw bɛ yan dɔw somɔgɔw tɛ yan dɔw jatigila bɛ yen jatigila tɛ dɔw la bon an nana ye hali jatigila ko yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ jatigila bɛ dɔw bolo mais yɔrɔ tɛ o tigi bolo o bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na donc o bɛɛ ye gɛlɛya ye Siyadugukaw ye o min sɔrɔ bon an yɛrɛ nana jateminɛ kɛ komi vacances bɛ yen samiya fɛnɛ bɛ yen an tɛna se k'an balima n'an sinjiw to kɛnɛma n'u ka minɛnw ye k'a fɔ ko yɔrɔ tɛ an bolo parce que pour le moment yɔrɔ jɔlen tɛ anw fɛ yan il y a pas de site d'abri yɔrɔ tɛ yan k'a fɔ k'i ni degun ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ se ka mɔgɔw bisimila yɔrɔ min na pour le moment o tɛ san yan an ye ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ komi vacances bɛ yen ekɔlisow bɛ yen donc an nana lajɛ k'a bila yen kɛnɛma ten an ye ka académie directeur wele ka préfet wele autorité fɛn o fɛn bɛ éducation domaine na ka essayer ka sigi ka kuma dɔ kɛ a la donc ka yamaruya ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ komi an bɛɛ b'a dɔn nin ye bɛɛ ko de donc ka bɛn ni o ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ vraiment écoliso normalement écoliso yɛrɛ ti mɔgɔw jiginyɔrɔ ye parce que en matière d'humanitaire normalement site wɛrɛw de kun kan ka programme o la mais vu que urgence bɛ yen minɛ tɛ anw bolo yɔrɔ t'anw bolo an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ ninnu bila yɔrɔ la u bɛ se ka lafiya yɔrɔ min na donc o ye écoliso de pour que sanji kana na jigin o kan denmisɛnninw a caman ye musow ni denmisɛnninw de donc pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka kɛnɛya wa kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na ni musolakaw donc an nana kilasiw dayɛlɛ an ye ka groupe scolaire Farakolo écoliso an y'o dayɛlɛ premier cycle fara second cycle bɛɛ kan en même temps école ATT min bɛ Médine an ye yen fɛnɛ dayɛlɛ kilasi bɛɛ occupélen don o yɔrɔ la en même temps madarasa dɔw bɛ yen nɔ Seduja ka madarasa u falen bɛ jamana madarasa Kebe ka madarasa min filɛ nin ye Santoro mɔgɔ dɔw fɛnɛ kan ka na yen parce que an taara yen bi ka t'u lajɛ an y'a ye k'a fɔ madarasa dɔw falen don an y'a essayer ka décongeler pour que mɔgɔ bɛ se ka place sɔrɔ madarasa Santoro madarasa la mais ka se hali sisan an bɛ don min na ko bi an tɛ se k'a fɔ ko nin y'a bannen parce que don o don
mɔgɔw bɛ ka na de donc hali n'an ka bɛna nombre fɛn o fɛn fɔ sisan o ye an bɛ min nana parce que mɔgɔ yɛrɛ min nana san a ka ca ni mɔgɔ 1000 donc c'est pour dire que denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan jamaba de di yan bi donc u nana yan ni degun min ye degun b'u kan parce que samiya na kelen u tɛna se ka sɛnɛ kɛ filanan tuguni baloko bɛ yen kɛnɛyako bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen donc an fana ye ka weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin sangaw ma ka communiqué kɛ an ye min ɲini fɔlɔ puisque u nana an ma se ka bɛɛ yɔrɔ dɔn ɲɔgɔn fɛ donc an y'a ɲini sangaw fɛ dunan ninnu jiginna mɔgɔ o mɔgɔ kan ou bien a kɛra sababu ye mɔgɔ min b'u ka yɔrɔw dɔn u ka essayer ka taa lase kintigiw ma pour que kintigiw k'a dɔn k'a fɔ karamasina a bɛ n ka kin na a bɛ karisa ka so ou bien a bɛ karisa kara ka taa yɔrɔ ɲini ka u bila yɔrɔ la donc an ye o ɲini ka o communiqué kɛ k'a bila pour que population ka o faamuya o ye kun fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye o ye an y'a ɲini fɛnɛ sangaw ka se ka dɛmɛ don an balima n'an sinjiw la dɔrɔmɛ kelen ma dɔgɔ 1000 ma ca mɔgɔ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ fɛn bɛɛ tɛ wariko ye a bɛ se ka kɛ fini dɔ bɛ dɔ bolo ou a bɛ se ka kɛ safunɛ a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye quoi mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ni min ye dɛmɛ b'o la sange b'o la fɛn caman baloko b'o la donc ni mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ don sangaw la en même temps an ka ressortissants la en même temps tuguni an ka ONG an ka partenaire minnu bi baara kɛ an fɛ yan nɔ ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ parce que gouverneur yɛrɛ tun bɛ yen gouverneur ko a fana ye ci lase sanfɛ ni ala sɔnna ma don nata la vraiment u kan ka u hakili u bɛna fɛn dɔ kɛ donc an kɔni jigi b'u kan an jigi bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka bɛn ni wagati in ye parce que mɔgɔ min bɔra interfleuve la an bɛɛ b'a dɔn k'a to interfleuve ye sɛnɛkɛyɔrɔ de ka olu lawuli su ni tile ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka yɔrɔ bila vraiment an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye parce que i sigilen yɛrɛ ka yɔrɔ la a bɛ ka kofɔ waati bɛɛ k'u bɛna bɛnkanni k'aw kan o fɛnɛ kama n b'a dɔn dugu caman wulila ni o sababu ye donc fo u bɛ na u hakili sigi sɔrɔ yɔrɔ min na u nana o yɔrɔ la o de ye san an fana y'a ɲini san sécurité fɛ parce que yɔrɔ si sécuriselen tɛ à 100% donc hali sisan sécurité ka renforcer an yɛrɛ baara yan an fana y'o de ɲini sécurité mɔgɔw fɛ site ninnu kan u bɛ yɔrɔ minnu la donc vraiment an ka to ka kuma ni ɲɔgɔn ye chef de quartier n'a ka conseil ka fara an yɛrɛw kan ka fara population kan bɛɛ ka to vigilance kɔnɔna na donc an y'o fana ɲini pour que solution ka sɔrɔ teliya la ka se ka ninnu lasigi ka t'u ka commune kɔnɔ hɛrɛ ni baden na an kɔni bi o de ɲini na o ɲuman nana yan cogo min na donc an ti fɛ yɛrɛ ka mɛn yan fɛnɛ parce que bɛɛ ka ɲi yɛrɛ de ka yɔrɔ la donc n'i ka ɲi ka yɔrɔ la mais u bi yan wagati kunkuruni min na u mɔgɔ bɛ dɛmɛ na donc an bɛ weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin sanga bɛɛ lajɛlen ma donc an kɔni seko ye min ye an b'o kɛ donc an mɔgɔ bɛ dɛmɛ fɛnɛ na ka ɲɛsin sankaw bɛɛ lajɛlen ma donc arajo yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an dɛmɛ ka kunnafoni ninnu cari an ka foli bi arajo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen walisa ala k'an to ɲɔgɔn ala ka jamana ala k'a basigi. Félicité jara ale de san maire ye nin y'ale ka laseli ye fala ye n'an bɔra san an bɛ taa Bafulabe an bɛ taa waliya commune kɔnɔna na waliya commune ale den dɔ kɔni sera fana ka se ka essence feereyɔrɔ k'o dayɛlɛ waliya o hukumu kɔnɔna na sa min ye an ka maa min bɛ Bafulabe commune bɛɛ lajɛlen cercle yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Fili Jalo ye ale taara waliyakaw fɛ yen ka taa kɛ ni o station in dayɛlɛli ye a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. N'a dayɛlɛni kɛra nisɔndiyakoba ye ka kɛ n'an ka kunnafoni sɔrɔlenw ye Madiga Tafo fana ale ye waliyakaden ye min ni a bɛ baara la kɔfɛ wa ale ye taji feere yɔrɔ dɔ dayɛlɛ ka tɔgɔ da a ba la n'o ye station terena ye o min kɛra alamisa uti kalo tile fɔlɔ san 2024 o kɛnɛ kan waliya duguden caman tun b'a kɛnɛ kan ka taa se dugutigi alimami ni ka taa se yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ma fo ka taa se waliya sous-préfet ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ani maaba caman wɛrɛw. Samu Mariko Sisoko ale ye waliya yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye ale y'a ka nisɔndiya jira ko nin ye doni talen ye ka bɔ olu kan ko k'a da k'olu kun ka Amina n'u ka jɔrɔna dɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna walew ye an ka jɛ k'a lamɛn maninkakan na. N'an tora ka mɔgɔ sɔrɔ min n'a ta k'i dun o bɔgɔ dɔgɔ o la sabati ka nasigi o kɛ n'a to bi an sa fɔ a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka duwa Madiga ta ye ala k'ala ka so yiriwa peut-être n'a yiriwala a ye fɛn kɛ kɛ mɛ bariko ka bon. Madiga Tafo fana an ka jɛ k'ale lamɛn hakilina ni kuntilenna ni dusukolo min y'a bila ka nin wale in kɛ a faso la an ka jɛ k'a lamɛn. Ne ka tigi tɛ yɛrɛ hakili la bɛɛ bɛ waleya ci ko kalama ko n bɛ na la forage kɛla waleya kɛ masinw nata masinw ka baaraw daminɛ a carburant banta
carburant banu an nato wali aba carburant yini amma carburant so garpe du no to amma carburant so na alumo maso iloja 24 heures na ramase ngake pour essence te walia gasoil te walia uta udu wole to uta mo klime fungo na woni mu projet de ti nim kake asimani ubo alors walia ngul pelati no simoto adale ni kala ni sojia ko baye wala ga bolo ma chama yo ka seria o semen changa ne gajuru sira ka nga ka keni ne gajuru sira nunu ta chugo ye amase ko serio ya ulla teme nga femi ko ni wele kanye wala sous-préfet akoni yo ke kata wala ga deuna ninki sinsin o wele kanga ka margata sebe ko fo ko sobe ninka nyini kata wala ga deu ani baflo be sekli deu mi yoro nubse kan nanyo na wala barake ko de be sigda o bonno wala bini baflo be Jani.ml togola Fili Jalo kabo radio Kaso Dambe FM na. Aywa ni tu ye Fili Jalo ale ka laseli ye station terena o dayɛlɛli la waliyakaw olu fɛ yen minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔli ko kunna sa ale tun ye kalansen min sigi an ka lasigiden kuraw kunna o kalansen o kun cɛra juma tɛmɛnen Ablaye Diop ale kɔni ye bonyamasegi kɛ maaw ye maa minnu ni jamanakuntigi ye danaya da u kan n'u kan ka taa Mali lasigiden so kɔnɔna na hakilina kura minnu bɛ baara kɛcogo ale ni ladilikan minnu bilasiralikan minnu bɛ a y'olu fana d'u ma kalansen kɔfɛ ka kɛ ni yɛlɛma minnu fana kɛlen don confédération n'o ye Mali Burkina Niger ye o bɛ baara kɛ cogo min na u ye dantigɛli kɛ o ko fana kan waliya in bɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ falencogo kura minnu fana u bɛ ka taa diɲɛ jamana minnu fana kɔnɔ laseli kɛra u ye o ko la kɛnɛ ka ye an ye Nina Wallet Intalu ale bɛ ale kan ka taa Gabonkaw fɛ yen min ye Dedo Ousmane ale kan ka taa kɔ kan fana ka taa fara min ye ministre de la santé kɔrɔ kan n'o ye Jaminatu Sangare ninnu bɛɛ lajɛlen DJ Dako olu bɛɛ lajɛlen b'a la yaasa cogo min na sa u bɛ se ka baara kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka kuntilenna ye kuntilenna saba min n'o o fɔra u ye Job kɔni y'a ɲini u fɛ kunnafoni di Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u kana t'u sigi ka ɲinɛ olu kɔ cogoya si la u k'a dɔn k'a fɔ k'u taakun ba o ye maliden minnu bɛ kɔ kan ye baara minnu kan ka kɛ ni olu ye min ye kibaruyaw ye k'olu sanumanw di jamana tɔgɔ la ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana fana lafasa yɔrɔ caman na u k'u jija u k'o kɔ u taabolo ye yiri tɔgɔla don o tun bɛ Nizɛrikaw fɛ yen an ka minisiri Mamadu Samakɛ ale tun b'o kɛnɛ kan yanni baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka daminɛ sa Ibrahim Abdurahmane Chani n'o ye général de brigade Niger furancɛla fanga ɲɛma ale ye u bisimila minisiri saba ninnu bɛɛ lajɛlen Mali Burkina Niger ka se ka labilasiralikan fɔ u ɲɛna o waleya fana y'a to sa min ye minisiri min bɛ Burkinakaw fɛ yen ale ye dantigɛli kɛ ka taa fara Maïza Abdoulaye no ale ye colonel ye n'ale yɛrɛ ye Niger minisiri ye min bɛ yiriwali kuntalajan ni sigida lakana ko kunna olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan fala ye ko yiri ba 90 ani kɔ o de kun kan ka turu ɲaame kɔnɔna na nka min ye IS jamanaw bɛɛ lajɛlen fana na yiri kan ka turu yirituru nafa yirituru bɛ se ka na ni nafa minnu ni fɛn minnu ye ani yiriw yɛrɛ nafa ye minnu ye yiri kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ jamana ninnu fana ni ɲɔgɔn cɛ n'u kan k'o falen o bɛɛ lajɛlen baaraw olu kɛra an b'a taa kɔ kan tuguni an bɛ taa Bɛnɛnkaw olu fɛ yen Bɛnɛ min ye an ka transport min bɛ yan transporteur min bɛ yan n'an b'a fɔ o ma sa ko Mamadu Koyita ni ale Tupac Transi o ɲɛmaa ye Tupac Transi ale taara bolofara belebele dɔ dayɛlɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen n'o o ye u ka faaba kɔnɔna yɛrɛ ye baara in ale kɛra sibiri tɛmɛnen u ka yɔrɔ in u nana kɛ u ka résidence ye wa fana min ye Tupac Transport ye ale mɔbiliw ta yɔrɔ a bɛna kɛ o ye Cotonou ale kɔnɔna na min ye consul min bɛ Mali tɔgɔ la ye o tun bɛ kɛnɛ kan maliyɛn minnu bɛ olu fana caman tun bɛ kɛnɛ kan Bɛnɛnkaw ka taa se maama falenbaw caman ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Koyita kɔni ye foli ni banyamasegi kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa nana kɛnɛ in kan ka kɛɲɛ ni u ka nin yɔrɔ in dayɛlɛli ye a ko ko bi k'u ka nin kɛnɛ min filɛ nin ye n'o y'u ka mobili ta yɔrɔ ye ale kɔni bɛna n'a to maaw ka taa ni ka segu bɛ nɔgɔya u bolo cogo min sabula résidence Tupac o fana bɛ a la ka taa kɛ ni farafinna ka kelenya ani bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ye Tupac Transport ale kɔni y'a ye sa k'a fɔ ko nin waati in na fo yɛlɛmalibaw de ka kɛ o de la sa zen olu kɔni y'u jija sa ka se ka baara kɛ baara min bɛna na se k'a to don nataw kɔnɔna na maa n'i donna Tupac Transi kɔnɔ walima n'i sera Cotonou i na jigiyɔrɔ sɔrɔ i na lafiya yɔrɔ sɔrɔ wa olu fana ka yɔrɔ minnu bɛ yen no olu fana dilannen don ka ɲɛ i na o yɔrɔw fana ye ka kɛ ni i ka taarama bɛ se ka diya i la cogo min Tupac Transi a ko ale bɛ Bɛnɛ nin y'a san 20 ye
taga yɔrɔw cayara jamanaw cayara laminiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye yaasa ka se k'u ka baaraw k'olu sigi sen kan ani ka hôtel ko fana yiriwa min ye minan sanumanw ye k'olu sɔrɔ k'o di taamadenw ma ko o de y'a to u ye nin kɛnɛ in sigi ka nin yɔrɔ in jɔ tan cogo la Benenkaw olu fɛ yen k'a kɛkunba ye min ye bi o ye u ka baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu bɛ yen n'i kɔni donna olu ka mɔbili kɔni kɔnɔ ka bɔ diɲɛ fan o fan sa i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko i nayɔrɔba kɔni bɛ dɔn n'a kɛ Benin ye farafinna an fanfɛ bolo in fɛ yan a y'a yira sara k'a fɔ fana ko min ye nin waleya in ye olu kɔni ye nin kɛ bi nka n'Ala sɔnna a ma a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka kɛ diɲɛ fan wɛrɛw fana fɛ dɛmɛ a y'o ɲini Mali ale ni Benin ɲɛmaaw fɛ yaasa u ka laɲini ye min ye n'o ye ka dɔ fara u ka kow kan u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ Tupac Transport a kɔni bɛ an yɛrɛ fɛ yan fala ye a bɛ taa nabini jamana in caman na wa min ye u ka baara hali ni e ni ne don ni ɛri y'an sɔrɔ an de bɛ taa dɛ olu ta o ye dɛ wa confort dan de y'u ka kari ye ale n'i ma farati b'a fɔ k'u ka continuer ni ye o minnu bɛ taa Côte d'Ivoire k'u ɲininka bani ko Tupac Trans bɛ cogo di u b'a f'i ye o wa kɔsa in na ɲɔgɔndan mun kɛra Mali la yan transporteurs ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra gale ye confort ni rapidité ni discipline na e bɛ taa k'e bɛ taa kari ta kari ta yɔrɔ la i bɛ taa si ye tuguni ko an bɛ ka mɔgɔw mana fɔlɔ olu t'a to ye dɛ minnu mana réservation kɛ ka don ko i ta b'a gɛlɛya mɔgɔw ma a ye baara kɛ pour que mɔgɔ ka se ka lafiya voilà ne donna a kɔnɔ ka taa Abidjan a ka fisa dɛ n'an bɔra Benin an bɛ Tupac Transfer baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛna biennale la fala ye kunun ko Tumutu tun bɛ ɲɛnajɛ la ɲɛnajɛ min daminɛna kabini sɔgɔma n'o kɛra mascotte nali ye Tumutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na mascotte belebeleba in sa n'o ye a tɔgɔ ye di fɛn tɛ wa escargot tɛ wa ale de kɔni talen don ka kɛ mascotte in ye biennale mascotte ye kɔrɔ b'a la ministre a y'a kɔrɔ dantigɛ bɛɛ lajɛlen maaw bɛ se k'a faamuya cogo min biennale yɛrɛ ye san wɛrɛ de ye nka yanni o cɛ sa laadala a bɛ fɔ ko dugu min kan ka a bisimila mascotte bɛ taa di aw ma o ɲɛnajɛ kɔni daminɛna sa sobolilaw min ye Tɔnbɔkutu maabaw ye o bɛɛ lajɛlen bɔra ka mascotte k'ale kunbɛ k'a bisimila biennale maɲɔgɔnlɔn fɛn fɛn tun dilen don Moti ma min ye Mopti gouverneur ye Abbas ale y'o bɛɛ lajɛlen ta k'o latɛmɛ nin waati in na Tɔnbɔkutu Bakun Kante ale ma ani Tɔnbɔkutu maa falen sufɛ fana concert belebele kɛra stade la dɛ Tɔnbɔkutu stade la u ye ɲɛnajɛ kɛ fo ka taa se dugu jɛli ma fala ye farikolo ɲɛnajɛ Jeux olympiques komi anw tɛ ka fɛn sɔrɔ a la o don ɲɛ b'a la u bɛ ka dɔ bɔ ko notre chance d'avoir une médaille taekwondo ne yɛlɛla fo ne kɔnɔ bɛ n dimi notre chance anw kɔni taara tourisme de la o an ka tourisme an b'u kunbɛn u segintɔ kɛ sinon kɔni kupu kɔni tɛ mɔgɔ minnu tun bɛ se ka fɛn d'a ma o ye ballontannaw ye olu ka entraîneur yɛrɛ ko k'ale taara ni équipe ye équipe min tɛ se ka gagner o t'o bannen fala ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ko kunun ko ŋanaw ka boli tun bɛ yen n'o ye ŋanaminɛ ŋanaw ye 100 mètres Noah Lyles ka bɔ États-Unis ko bi bi in na ale de kɔni ye bɛɛ dan dɛ boli la dɛ 9,79 Jamaïcain ka Kinshan Thompson o kun sigin b'a kan k'a fɔ ko ale na bila Usain Bolt nɔ na nka jaabi a kɛra Américain ye dɛ wa fala aw ka nin Jeux olympiques in na don o don repêcheli de bɛ yen don o don u bɛ mɔgɔw repêcher olu bɛna tila ka kɛ premier ye tuguni farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmana Américain olu ka cɛ dɔ bɛ yen a bɛ jouer kɛnɛ kan nin y'a ta ko 4nan ye 2004 k'a daminɛ 2004 la ka na fo sisan i b'a dɔn ko a ɲɔgɔnna de tɛ nɔɔni na ayi Michael Phelps ko a ye médaille mun sɔrɔ 28 sanu ye 23 de ye a la maa tɛ yen min ka médaille ka ca ni Kabale ta ye a tɛ se ka bugɔ nɔɔni na o ne ko bozow kan ka nin k'u taama ɲɔgɔn ye fala ye an b'an ka ko kun cɛ ni dusukasi ye min ye Amadu Tumani Ture a balimakɛ n'o ye Mape Ture ala ye ale ka kalifa minɛ a la ale ni ATT fa kelen ba kelen min ye Moptikaw ye kunungo u ye kibaruya in di bɔlɔlɔ sanfɛ min Mopti 24 maaw n'o ye Ali Dɛmu n'a ka maaw u ye kibaruya d'a ma sɛgɛsɛgɛli fana kɔfɛ
atete balimakɛ in hakili b'a la k'a fɔ Modibo Sidibe ka tagali laban na Mɔti ale de ye a bisimila atete ninnu ka du kɔnɔna na Mɔtikaw fɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Bape k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'a fara silamɛ su kan Ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye sini kɛnɛya laban ɲuman Ala k'o d'an yɛrɛ ma sɔgɔma in ta an b'o jɔ yan Amara Nun Keyita ko baara ko a ɲɛna Falayi yɛrɛ Keyita n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la ka olu walawala aw ye Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ